Foli ani tanuni ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamako News TV sanfɛ a ye aw bisimila an ka kunnafoni sintelimaw kɛnɛ kan kunnafoni daminɛna bisibirido in na n'o bɛnna février kalo tile 21 ma san 2026 a jirala k'a fɔ ko kɛnkariri dɔ jiginna Yirimajɔ énergie kɛrɛfɛ ka ɲɛsin radio oxygène ma a kɛra 6h du matin waatiw la a jirala k'a fɔ ko an ka finitigiw tun bɛ a ko kɛnɛ kan ni o ye sapeur pompiers ye yaasa ka se ka a ko dalasa cogoya min na nka nin wagati in na a yirala k'a fɔ fɛn min ye tasuma jeni ye a kun a n'a ɲɛɲɛ ma se ka ɲɛdɔn fɔlɔ. Sirabaka kasara dɔ kɛra min bɛ tali kɛ sigida min n'u ko a ma ko zone industrielle camion dɔ ale kɔni taara min ye ayiwa kuranpoto dɔ gosi awa a kɛra sababu yɛrɛ ye ka min ye kuranko gɛlɛya don sigida in na kosɛbɛ ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ kuran tigɛtigɛ ayiwa o kɔni cayara ni siraba kasara in kɔni ale kɔfɛ min bɛ tali kɛ camion in ale kɛlen kɔ ka siraba kasara kɛ zone industrielle la. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye Mali la yan nɔ miliyari 2 ani miliyɔn 800 ɲɔgɔnna olu de bilala ayiwa sen kan o bɛna laɲini kɛ walasa ka se ka an bolofɛnw minnu bɛ dilan anw fɛ yan nɔ awa o sanni kama a bɛna bila an ka minisiriso olu baarakɛyɔrɔ la awa ni laɲini kɔni bɔra jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ walasa ka se ka an ka bololabaarakɛlaw olu ka bolofɛn minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ dilan Mali la yan nɔ ko ta k'o don ba la. Finitigiw ka minisiri ani kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ale ye kulu dɔw bisimila kununko juman don n'o bɛnna février kalo tile 20 ma san 2026 ni o kulu yɛrɛ ka taama ɲɛbere tun bɛ Chine ale ka lasigiden min bɛ Mali la yan nɔ n'o ye Li Xiang ye u bisimilara ministre de la défense ale yɛrɛ ka baarayɔrɔ la u ka taama in tun bɛ don cadre min kɔnɔna na o de ye jɛɲɔgɔnya baara sinsinni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a tun bɛ don o hukumu de kɔnɔna na. Mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye jɔnjɔn sɔrɔ min bɛ tali kɛ dɔgɔkun min talen bɛ ka bila min ye bɔlɔlɔkanna walima subahana mansin o bɛ se ka lakodɔn cogoya min na n'u ko a ma ko semaine du numérique o baaraw sera ka kɛ février kalo tile 20 san 2026 a koɲɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ an ka kunnafoniko minisiri bolo n'o ye Alihamdu Iliyen ye. Nin wagati in na an b'an kunda kɔ ka kunnafoniw kan. Rusi jamana filɛ nin ye ka min ye minɛn dɔ di Burkina Faso jamana ma a kɛra min bɛ tali kɛ jumadon de février kalo tile 20 san 2026 Wagadugukaw fɛ yen nɔ nin kɔni ye kɛlɛkɛminɛ caman de ye minnu bɛ yen nɔ ni u taara ka di finitigiw ma finitigi minnu bɛ yen ni u bɛ lakanako la Burkina Faso ale jamana kɔnɔna na. Jumadon min ye Ghana jamana ye baara dɔ daminɛ baara minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ tali kɛ ayiwa u ka jamana dancɛ ani min ye Togo jamana dancɛ baara bɛ se k'a latɛmɛ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jigana siraw kan min ye Ghana ye ale ka nin laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka min ye dancɛ bɔ u ni Togo jamana cɛ jigana ale siraw kan ni bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sintelimaw na aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.